Jean Élisée Daw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna na Kekorokaw fɛ Buguni marabolo la gosili belebele u y'o kɛ ka sanga n'u ka sanga kibaruya sɔrɔlenw ye min ye jateminɛw y'a yira sa k'a fɔ ko Bamajɔni n'u ka walekɛbaaw caman kɔni n'u bolominɛw u y'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni yen fanw fɛ minɛn minnu tun b'u bolo n'u bɛ baara kɛ n'o ye olu fana caman nɔɔni na dɔw y'a lajɛ k'u bɛ duuru don fiɲɛ na fala ye ka taa dɔnbakaw fɛ ani Murila o ye sanubɔyɔrɔ kɔrɔw ye u ye dogoli min kɛ sa 10 u y'o fa olu la u ɲɛ dara olu su kan tɔ minnu bɛ olu ka minɛnw kɔni caman ɲɔɲɔ min ye wulikajɔ ni cɛsiri tun bɛ sen n'a ye a bɛ fɔ o ma ko ratissage yaasa ka se ka basigi la n'a marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Jean Élisée Daw k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ sa basigi ni cɛsiri ni sɔmi u ko k'u taalan ye yaasa wolomasiri taba bɛ se cogo min na ka baara kɛ ka ɲɛ ka taa olu yɛrɛ kanu na Jean Élisée Daw ka communiqué filanan fala ye kununko tile kɔnɔ a y'a yira sa ko armée wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tenza Waten ale ni Anefis marabolo la wulikajɔ in a y'a to sa min ye pankuru ye ale kɔni ye gosili belebeleba kɛ gosili ani dugumamaw fana ye wulikajɔ kɛ a y'a yira sa ko min ye Bamajɔlen ni Jugawalekɛba minnu tun b'o yɔrɔ la u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ baara la pewu Jean Élisée Daw ko sa ko min ye sɔrɔdasiw ye ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la don o don maaw n'u bolominɛw o lakanali la halisa Anefis dugu kelen kɔnɔna na kununko min ye colonel major Karim Traoré n'ale dugukoloko ɲɛmaa ye Menaka Gao ale ni Kidal a ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa ka taa min ye Anefiskaw fɛ yen a selen ye a kunbɛra min ye wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu fɛ Rusilakaw ka taa se Gacha ni MSA maaw ma u bɛɛ lajɛlen nana ka na min ye colonel major ale kunbɛn a kunbɛnlen kɔfɛ sa a ye kɛɲɛkandaw bɛɛ lajɛlen lajɛ k'an selegew bɛɛ lajɛlen k'olu lajɛ ka sɔrɔ ka tasibila kɛ sɔrɔdasi minnu binna olu kaburu kan bilasiralikan minnu bɛ yen ka se ka olu di k'a ɲini u fɛ fana k'a fɔ minɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ dɛndɛn ka na u k'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na labɛn minnu sabatilen na ni baara minnu kan ka kɛ don nataw la u ka faamuyali kɛ o la sɔrɔdasi ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa a ye sangafo kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatura ma cɛsiri ni timinanja min kɛra k'a daminɛ juillet kalo tile 4 ka taa sa tile 9 ma min ye colonel Atayɛri n'a ka maaw fɛ Atayɛri Mayiga n'a ale yɛrɛ ye kɛlɛbolotigi ɲɛmaa ye Anefis kɔnɔna wolomasiri tabaw tɔgɔ la a y'u fo o la ko sabula binkɛriw ka u sera k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la o kɔfɛ tuguni u sera ka kɛlɛ mɔnɔbɔ fo ka se sɔrɔ kɛlɛ la ka tila ka don ni minɛn ye ko o ye cɛfarinya belebeleba ye armée ale ka tariku la k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la wulikajɔ ni cɛsiri wa olu yɛrɛ fana labɛnnen don hanfala ye min ye armée ye a ka pankuru minnu bɛ munumunu salo la sanfɛla la o waati de la sa olu taara gosili ninnu kɛ Atayɛri Mayiga ale n'a ka cɛdenw u y'a yira sa ko ni kɔni jaru ye kosɛbɛ nin bɛna na ninkura fiyɛw la sabula kɛlɛbolo ɲɛmaa n'o wulila ka se u ma k'u galabu nin ka fisa olu yɛrɛ ma an'u ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen ma wa u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni u labɛnnen don su ani tile sa kalo 12 yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na baara tɔw ka tila ka olu bolodali olu daminɛ yan'o cɛ sa min ye colonel major Karim Traoré ye maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ Anefis dugu kɔnɔna na a taara ɲɛ da olu ka Gao dɔgɔtɔrɔso la ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye Gao kɛlɛ dagatigi yɛrɛ n'o ye colonel Ibrahim Samasa ye a n'o de ye baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye maa joginnenw ye sa u taara ka t'u ɲɛ da olu kan olu bilalen don yɔrɔ 2 la Gao kɔnɔna na fan fɔlɔ olu bɛ bugutufaya dɔ dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen na n'o ye guwa kɛrɛnkɛrɛnnen dilannen ye tɔw olu bɛ dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna na a y'a yira la sa k'a fɔ ko min ye kabini kɛlɛ bɛ senna tuma min maa joginna fala k'u y'a bɛɛ ta ka na n'a ye a nɔgɔnin fɛ u y'u ka furakɛli daminɛ wa ko maa si joginnen tɛ yen min ka bana n'o bɛ se a ni ma fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛlen don ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa banabagatɔ ninnu bɛ se cogo min na ka furakɛ olu yɛrɛ banabagatɔw tɔgɔ la u y'a yira sa k'a fɔ k'u labɛnnen don kɛnɛya ma sabati fala bɛ wuli ka jɔ kɛ ka t'u ka jɔyɔrɔ ta wolomasiri tabaw ka gun kan min ye chef d'état major tɔgɔ la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa tɔgɔ la 500 o dir'u ma fala ye k'u k'o kɛ lemuruba sɔngɔ ye yaasa o ka fo u la baara fana dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaa min bɛ yen Gao kɔnɔna na o yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu kɔni ka ko tali ba la ko teliyara sabula nin waati na minɛn bɛ olu yɛrɛ fana bolo furakɛli minɛnw bɛ yen min ye baara ye a ma sumaya don kelen da kelen wa maa si tɛ yen min ka jogini da n'o bɛ se a tigi ni ma k'o ye tare ko ninnu na o fana b'a yira sa k'a fɔ ko min ye armée kɛlɛ taabolo ni kɛlɛ faamuyacogo kura ko o bɛɛ lajɛlen sinsinnen don u bolo